Ene William. Ko sebe ni wele. O kadi iya majuya. Do wera tay. Ndi weli ga fu ko indila. Namanya ifa so na fu makaba. Ni takara batoma. Iga peke kili. Igi burange ki fay. Ki buramso ki bay. Ki mu ko no ki do wi. Ani koro yamea. Ha? Maniko mu yere de bo jere ni fu ngari. Ndi ati se ganye fodi Munte furu nante furu mante mo jako sanga to furula wallahi ala yete balga do ni furula do wada te kuyi ifa na tale ni do nuna ga akuma te se ka fodi mere mabwa jija kuna ni furuna ko funga tani furu kilina o ko mache wala te ni kelente ya alandi shetu ko ndaga dogo buru fielaw shena do fo be sheti gitade namanya ifa so na kaba anga ku ifa ko ne gonte do refi ne bodi finyana anatale ni bila ote anatale ni ote sebebe Ma, no. Kodi bashi te? Bashi bene. Adun karadi. Do wera te kui. Batoma nga koriru. Batoma nduye munga tuguni. Ema batoma jatemna. Batoma yo muso tere jugudi. Ha? Batoma tere mai nore. Batoma. Ngo batoma tere de ya bafaga. Ikomu? Batoma tere de ya bafaga. Ne ni kuma ngunu kuma mbe dugu kono. Ko kabi batoma bangera ka ba makene. Yoro? Wa, e baro mi yo ke a. Batoma ba ku ye flatiki di. Ko sebe. Anya flatiki nyoron, olu de donala. Ka sababu ke amuga juru de sara. Wa inyabi famina. Ifa kelengele. Ukmini fa ko. Nga anga wuli ka jona anga bolu de ato. Ifa kusere ka bo ala. Ote bashi. Ko shuba dinte ke foye shuba ko. Ko sebe. Batuma be na don sisani. Ka e fenta, amanga te ka fenta. E feminta. Ijanto yera la nde. Nin duin kono. Na mi sigi to don. Kita oro don. Min bolo flash wa nyero. Obe janye. Eki akilatike. Befe iko de ke. Kana jala de. Janto yera la o koro chuko kai ko sebe. E ka to. Ba don kan. Ibe se ka tiga so.
Kani dɛmɛ wa? Ɲele tɛ yan. Siriki mun kɛra? Ɲele, ne t'i kɔ tulonkɛ la koyi. Ne b'i kɔ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de la. N b'a fɛ k'i furu. Ka ne furu wa? Awɔ. E kuma muso furuta bana dugu kɔnɔ k'a dan ne kelen ma? A tɔ to e ka sɔn dɔrɔn. E sɔn de ka gɛlɛn. Sinon, faw sɔnna. Ni e sɔnna sisan, a tɔ tora ne ka ci di n somɔgɔw ma ka kɔɲɔ kɛ dɔrɔn. N'i sɔnna, a banna. Siriki n t'a la bi n t'a la sini. E t'a la. I t'a la o cɛ in ka hali ka kuma duman fɔ n ɲɛna. Nin fana y'a dɔ ye. Batoma. Namma, ma. An tile, e nana. E ni Ala tala cɛ halisa e bɛ nin yɔrɔnin fitinin de la. Han? Ne ka nakɔ tɔ lajɛ bani. Ji ma kɛ yan si la. E tun bɛ mun de la? N ye dɔ kɛ koyi. Ji kɛra yan, ninnu bɛɛ de sɔnna ma. A tɔ ye yan dɔrɔn de, sɔn dɔrɔn bɛ tila ma. Batoma i tɛ sabali. I tɛ sabali Batoma. Wallahi Batoma n'i ma fara ne la. Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ i sera k'i ba faga dɛ, i teri i ba faga yɔrɔ. Wallahi Batoma i tɛ se ne la. E den tere jugu sugu filɛ nin i b'a ɲini dɔrɔn ka tɔgɔ de da mɔgɔ kun. Han? N bɛ taa ka na. Ne nana siri ma fila bi ne bɛ jigin ji kɔnɔ. A bɛ ban sisan ma nana sɔrɔ. Batoma. Ne kɔ don ne ka ne nɛni. Han? Nɛni ma ɲɔgɔn cɛ a? Ayi, ne ma nɛni. Ala kama ne ma nɛni kɛ. Ne ma nɛni. I ju ta ka wuli k'an ka sɔsɔni kɛ. Jugu sago ye. N bɛ taa ka na. Ala bi fana ye don dɔ ye dɛ Ala. Ko ne de tere n ba faga. Ala n y'a di Ala ma. An cɛ kɔ kɛ. Ban ci. Wana Batoma dun? Batoma, a bɛ nakɔ la. Sira sabali sa. E b'a dɔn ko kɔkɔnɔna in ka bɔ Batoma kelen ma. Nin tɛ baasi ye. I y'a faamu. I b'i janto Batoma. Sira. Batoma ba satɔ y'a fɛn caman fɔ n ye. I y'a faamu. A bɛ tiɲɛ sɔrɔ. I b'i janto Batoma. I y'a faamu? N y'a faamu. N kɔkɛ. O kumana Batoma ko ne bɛ to ka kojugu de k'ale la wa walima jumɛn de? Ayi. Ne ni Batoma kuma foyi de kan. Nka a fɔ. I y'a faamu? N y'a faamu. Ne m'a faamu. Batoma tɛ yan. Wallahi ne bɛ Batoma tere den bɛɛ saba ka bɔ a la yan nɔ. I b'i jɔ n'i ka furula kakala in kunna ko n'i janto Batoma la. N kɔrɔ tɛ yan. An tilen kɔrɔ. Ne ko mun dun de kɛra dɛ? Ayi, komi ne nana ka bɔ nakɔ la ɲɛ t'i la kɛnɛda la. N ko n bɛna lajɛ ni mun b'i la.
ne m'a fɔ n ka fara ka bɔ ne la wa e tɛ ne to yen ne ni ka lafiya fa ka du kɔnɔ mun na mun kelen de la bi n'i sigi ni kan u bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ m'u fɛ muso jugu tɛ foyi wolo ni den jugu tɛ n kɔrɔ sera foyi ye ni bi t'a kɔ ni e ye ne ka da kɔngɔnda la mun y'i kɔrɔkɛ ye mun y'i kɔrɔkɛ ye tɛmɛ ka taa ka bɔ yan maa lankolon tatɔ lajɛ fugusa n kɔrɔ ko maa jugu tɛ kɛ foyi ye maa jugu kɔ ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la fiyewu Sira Namko. ni wele k'i lasigi juguman tɛ Ala kana kɛ juguman Batoma ko de ni tile fila la ɲɛ b'a la i ni Batoma ka daga tɛ ka fin ɲɔgɔn fɛ Sira ni ye ne famusa ka furu kɔnɔ bi a sababu ye Batoma ba de ka daga ale le kun ye ne muso fɔlɔ ye a mɛnna ka sɔrɔ a ma den de sɔrɔ ale ko ka taa woro bɔ e Sira nɔfɛ walasa i bɛ se ka ni si sɔrɔ ne ye woro bɔra e nana a ma mɛn Batoma ba garijɛgɛra Batoma na nka garijɛgɛ ni bana donna ɲɔgɔn na fo kana se Batoma wololi ma baka tɛ o y'a ko don a denmusonin kelen min na e Sira ɲɛ tɛ fɛ ka da o la i ka kɛnɛ kɔni Kɔkɛ ko tɛ yan n tulo b'i la Batoma ba ka saya nɔ tɛ mɔgɔ si nɔ ye a yɛrɛ tere de don a n'a ka kɛwale jugu sabula muso jugu tɛ kɛ fosi ye ni muso jugu tɛ wa muso jugu tɛ fosi wolo ni den jugu tɛ ne ko e yɛrɛ bɛ ka mun kɔnɔ dɛ ne tɛ Batoma gɛn ka bɔ an kan a ka taa a diya yɔrɔ dɔ la a sigilen bɛ nin kan kojugu ne bɛ Batoma ye ɲɛ la ani ko bɛ ka kan nin ye sisan kɔni tigi fila yera ne ka du la tɛmɛ wele ko kɛrɛfɛ i kunkolo ka gɛlɛn kɔni n y'a ni faamu ne kɛ n ka min kɛ ne b'o dɔn I di nisɔnman di bi dɛ ne taara fɛn fɛn don ne ba in de kɛlen ka ɲɛ tana kɛ ne ye mɔgɔ ba kelen i ma ɲuman kɛ ne ye ɲuman kɛ o ne ba in bɛ ne bugɔ ne ye juguman kɛ o ne ba in bɛ ne bugɔ hali tilegan na ne ni Sidiki bɛnna o y'a sɔrɔ a taa ne sɔrɔ nakɔ la ye ka taa yɛrɛ di ne ma ka ne sɛbɛkɔrɔ dasi i bolo bɔ n kɔnɔ ka Sidiki ko na dɛ Sidiki de bɛ ka daga sigi ne la ko f'a ka ne furu i kɔni m'a dɔn ne ma se furu ye ɲele e wo ne wo an bɛɛ sera furu ye a fɔ i t'a fɛ dɔrɔn ne tɛ Sidiki fɛ o an t'an teliya ne bɛ taa sɔrɔ n ba in kunden don n b'a dɔn a bɛ taa ci dɔ da ne kan sabula a ye ne kɔnsi Sidiki yɛrɛ de ko tɛ nin Sidiki a ni ce ɲele mun bɛ ɲele la foyi t'a la Sidiki nin bɛɛ bɔ gulo la mɛ ta de sɔrɔ koyi ni furu kelen tɛ yan an bɛ nin gintan kɛ yan wallahi f'an bɛ ɲinɛ an ka sabara segu Batoma o ka kɛ dɛ n'o kɛra o bɛ diya ne ye n'ala sɔnna wa n'o kɛra n bɛ dongolo k'i ye Sidiki o kuma o ko tɔ to ma Ala ka tile yɛrɛ amina yarabi Anjeba Banci Karba a kɛra cogo di e kɔni tɛna ko de y'i wulitɔ ye awɔ ne wulitɔ de Karba i bolo de ye kunna
I bolo tɛ kunna. Ba mun dun kɛra? Vija Batoma taa nakɔ la. Kariba i kun tɛ sabali. Ne ko ne bɛ nin ɲininka o. Mun b'a to a bɛ Batoma juguya? Yala Batoma de y'a fɔ ye k'an bɛ k'a juguya. Kariba ka n dala minɛ. A jɔlen lajɛ. Ba taara den kungo kami kun. E kana mago. Anche ba. Banti. Batoma. Namba. Kɔrɔbaasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Batoma. Nam. Ni tile fila ne bɛ ka jate la minɛ. Ne t'i ye so dɛ Batoma. Awɔ. Ayi ba o tɛ baasi ye. U bɛ kuma dɔ fɔ. Ko ni maa faden y'i da baara la k'a y'i da diɲɛ fɛn bɛɛ la. O kama ne tɛ fɛ n ba ka kumasulu sɔrɔ abada a ka nakɔ ko la. Nin bɔtɔ in nakɔ de la. O ye tiɲɛ. Nka tuma dɔw fɛnɛ na tɛmɛfɛn b'a jira ko mɔgɔninfin fɛnɛ kan kɛ i lafiya bɔ wagati dɔ la. O ye tiɲɛ ye ba. I y'a faamu. I mara i ka taga so. N y'a sɛri min sisan n y'a tɔ min sigi ye donc i b'o fara i ta la. N y'a mɛn. O tɛ baasi ye ba. Ba e yɛrɛ bɛna taa min? N bɛna taa nakɔ la. Ala ka sira diya. Kabi kunun ma se. K'an bɛn. Awɔ. Dodi. Karamɔgɔ. Naam. Ne nana I fɛ yen nɔ dɔ wɛrɛ tɛ. Ne sinamuso banna k'a denmuso min nka den de tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye. Ne b'a fɛ an k'a si la tuguni. N'i ka bamanankan faamu denmusonin min bɛ yen k'a faga walasa e ni ko ka lafiya o tɛ wa? O yɛrɛ de don. O tɛ baasi ye. N b'a lajɛ ni ne ka dɔnni bɛ s'a fagali ma. Ni min bɔra o la i yɛrɛ sigilen tɛ yan. Batoma. E na kuma mena ne? Ayi ne nana sisan. Ne nana dumuni de sigi. Ba kuma mun b'i la? Batoma foyi tɛ. A sababu tɛ hadamaden bolo dɛ. Ne tɛ se wa ne ma dɔnnibaga ye k'o tigi bɛ se k'a nin bɔ a la. N dun bɛna ko kɛ cogo di karamɔgɔ? Kun bɛ di kuntigi kɔ de. Ayi, tɛ se ka kɛ. Miirina wɛrɛ min b'i la i b'o de fɔ. N'o tɛ an ye fɔlɔ min lajɛ wa? O ji ka kunna dɛ. An t'a lajɛ an bɛ se ka kunkololabana bila cogo min na a ka taa. O tɛ baasi ye. N t'o fana lajɛ. O kɔni n bɛ se k'o kɛ. E m'a fɔ ka fabilen ŋɛɲɛki de don a la tilegan dire fɛ wa? O don. O sababu bɛ n bolo. N'i sera k'o kɛ karamɔgɔ
Mfene na fenki. Nakai. Ni sira ko ke o siga kai. O bara be ki yere nyala sisa. O bisara. Abana. Shoo. Ni kalela komola. Lite bien. Kai demso na atlito yo fe. Shoo. Pega barabara. Badumi sige. Oh, Nanji. Ai bane dunia. Potoma. Ne fara sava. Ai sai ka swalsa. Ifale o do loma ya kilena. Ete o yisi. Ne ma dun ratisi ne kono. Nafi. Ne ba kun na dumuni sigine koro. Ai. Anta. Bita kana. Ote bashi. Sera bizu. Untuk kamu ngapa bara done? Jere ka jugo. Ino ta nyumani juguma ibe here dole ma. Alemina na fo ko ga fado ala le ga hera do. O bara jugo kera mi no ko jugo. Na blaya. Na kudumi ko ka akli segama na segama. Na bo foere. I am black. I will fire upon her. More